minɛ. Minnu bɛ sira la, Ala ka se n'u ɲuman ye. Baara kɛcogo ɲuman fo k'a nɔgɔya, an b'a ɲini Masaba Ala fɛ, Ala k'a nɔgɔya n'aw bɛɛ lajɛlen ye. Seliba, Ala k'a don an bɛɛ garijɛgɛ la. Arafa sunni, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Arafa sunni, Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ ye. Seliba ka tila k'o don an garijɛgɛ la, an b'o ɲini Masaba Alahu taala fɛ. Saga sɔngɔ ko k'olu nɔgɔya, ba sɔngɔ ko k'olu nɔgɔya, misi yɛrɛ sɔngɔ k'o nɔgɔya. Ayiwa, a y'aw hakili to yatimɛw la dɛ, a y'a hakili to yatimɛw la seli sogoko la, a y'a hakili to filiyabatɔw la seli sogoko la, a y'a hakili to kasokɔnɔdenw na seli sogoko la. Ni seliba surunyara, bɛɛ lajɛlen bɛ girin ka t'i yɛrɛ ka lahiya de nɔfɛ. Anw ka saga, an ka saga, an ka saga. A cɛ ka ɲi sagajigi dɔ ka y'i ka du kɔnɔ, a cɛ ka ɲi dɔ sirilen ka y'i ka du da la, a cɛ ka ɲi i ka denmisɛnninw yɛrɛ f'u bɛ perese ka bɔ kalanyɔrɔ la k'u bɛ taa bin tigɛ ka di sagaw ma. Yɔrɔ de ka di denmisɛnninw ye. N'u ye cɛkɔrɔba ka saga sigilen dɔrɔn, ayiwa, o ye denmisɛnninw yɛrɛ ka saga de sa, o tɛ cɛkɔrɔba ta ye tuguni. I bɛ denmisɛnninw de ye boliboli la saga nin nɔfɛ, olu de b'a la kori, olu de bɛ ji d'a ma, denmisɛnninw de bɛ taga bin ɲini ka na di saga ma. Ɔ, o denmisɛnw taara bin ɲini ka di saga ma paseke fa ye saga san k'a bila so da la walima du kɔnɔ. Ɔ, fa tɛ minnu bolo dun, yatimɛden minnu bɛ yen ni fa t'olu bolo, olu fana bɛna taa bin ɲini ka di saga jumɛn ma? Olu bɛna taa ji ɲini ka di saga jumɛn ma? Filiyabatɔ minnu bɛ yen ni cɛ t'olu bolo, o fana bɛna taa ji ɲini ka di saga jumɛn ma? U bɛ taa bin ɲini ka di saga jumɛn ma? An balima minnu bɛ yen ko lajarabili b'u kan ni kaso kɔnɔ don ye, dɔw bɛ kaso la waati jan dɛ. Anw de bɛ taa seli kɛnɛ na, anw de bɛ seli kɛnɛ na, anw de bɛ taa saga faga la, anw de bɛ saga sogo ɲimi, anw de b'a jeni. Mɛ ninnu dalen bɛ kasobon de kɔnɔna la, ka da sogo da la, u tɛ se ka bɔ ka taga seli kɛnɛ na, selimafo ko t'a la. Ni ye sogo jeninen dil'u ma, dɔ de hinɛr'u la, n'o tɛ maa tɔw bɛ sogo jeni min kɛ, o t'olu ka lisi yɛrɛ kɔnɔ fiyewu. Olu n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ yen, kuma dɔ la ni Ala y'u lajarabi ni kaso kɔnɔ donni ye, a cɛ ka ɲi, a cɛ ka ɲi, a cɛ ka ɲi, a cɛ ka ɲi an ka hakili to o la. O tuma, an balima minnu bɛ jamana kɔnɔ, an balima minnu bɛ jamana kɔ kan, seliba sera dɛ, a y'a hakili to dɛsɛbaatɔw ka sagako la, a y'a hakili to u ka misiko la. Fantan minnu bɛ yen ni misi yɛrɛ sanni se t'u ye, a cɛ ka ɲi i ka hinɛ u la, i ka misi dɔ ɲini ka d'u ma, parce que e y'i ka lahiya faga. Dɔw bɛ yen, u bɛ lahiya faga u yɛrɛ ye, ka faga u muso ye, ka faga u fa ye, ka faga u denw ye, hali u ka su, u bɛ lahiya faga u ye. Bon, saga sogo bɛɛ bɛ to so kɔnɔ, walima misi sogo bɛɛ bɛ to du kɔnɔna de la ye. Dɔw ta y'o de ye dɛ, ka firiko bɛɛ fa. N'u y'a dunni daminɛ fo seli waati jumɛn, u b'a donni kan o waati kelen. Yatimɛden dɔw bɛ yen, hali sogo morceau olu ma sɔrɔ. E ye lahiya faga i ka su ye, i fa sara ka lahiya faga tɔgɔ la, i ba sara ka lahiya faga tɔgɔ la, taamasiyɛn ɲuman don. O kɔrɔ i hakili b'i fa la, i hakili b'i ba la. Mɛ wajibi tɛ ka lahiya faga su ye, o ɲininen tɛ, o tɛ wajibi yɛrɛ ye. Mɔgɔ ɲɛnama minnu bɛ yen ni dɛsɛ b'olu la, kuma dɔ la an ka hakili to olu la. Ɲɛnama minnu bɛ yen ni dɛsɛ b'u la, an ka hakili to olu la. Yatimɛdenw bɛ yen dɛ, filiyabaatɔw bɛ yen dɛ, cɛkɔrɔba caman bɛ yen, hali jɛgɛ wusu ka kɛ na la, se t'a ye. An t'an hakili to olu la, an ka hakili to olu ka lahiya ko la, a bɛ fisaya kosɛbɛ dɛ, nka bɛ fisaya kosɛbɛ. Olu mana lahiya sɔrɔ, a cɛ ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. O tuma na, maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'a bɛ lahiya faga aw yɛrɛ ye, a b'a faga aw fa ye, a fa dun tɛ yen, a b'a faga aw baw ye, a ba dun tɛ yen, hali i ka i mɔkɛ su, dɔw bɛ lahiya faga o ye k'a sɔrɔ nin si tɛ diɲɛ kɔnɔ, nin bɛɛ fatura. Wa fatuli kuntagalajan yɛrɛ de y'a dɔw ta ye. E mana o misi minɛ k'a ye taa ni nin ye kasoladenw fana ka yɔrɔ la, a ye taa nin di kasoladenw ma, dutigiw de bɛ yen, a cɛman n'a musoman, a ye taa nin misi faga k'a tila kasokɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. Balimakɛ, o baraji ka bon dɛ. Balimamuso, o baraji ka bon dɛ. E mana misi kelen san k'a fɔ ko fan min tan, yatimɛden du tan, walima filiyabaatɔ du tan, walima muso cɛ sabatɔ, parce que an b'a bɛɛ kɛ filiyabaatɔ ye. Ni cɛ fatura ka ban, ko i ye filiyabaatɔ ye. Muso sigilen don kalo 4 ni tile 10 sigi la waati min, o de ye filiyabaatɔ ye. Walima muso cɛ fatura ka garijɛgɛ to muso la, a ma jigin fɔlɔ, o de ye filiyabaatɔ ye. Mɛ n'olu waatiw tɛmɛna, i tɔgɔ tɛ filiyabaatɔ ye tuguni, i tɔgɔ de ye ko cɛsa muso. Ha, muso min cɛ fatura, i tɔgɔ de kɛra o ye. Mɛ filiyabaatɔ, o fana banna o yɔrɔ la. O tuma na, an b'a ɲini an balimaw fɛ, Ala ye nɔgɔya kɛ maa o maa ye k'e de bɛ se ka misi di, a ye nin di dɛsɛbaatɔw ma, a waati sera dɛ. Maa o maa bɛ se ka misi di, a ye nin di kasokɔnɔdenw ma, a waati sera dɛ. Maa o maa bɛ se ka misi di, a ye yatimɛden, a ye du tan lajɛ, yatimɛden bɛ du min kɔnɔ, ni seli sera, aw ka nin misi faga u tɔgɔ la, n ka waati sera. Aha, k'i hakili jigin, n'o tɛ i ka baara kɔrɔ don. K'i hakili jigin, an b'a dɔn a b'i hakili la. K'i hakili jigin, an b'a dɔn i ye ɲumankɛla ye. Anw ta ye hakili jigin de. O tuma na, yann'an k'a fɔ an bɛ lahiya de faga su ye, yɔrɔ sariya yɛrɛ la, i bɛ lahiya faga su ye kuma min, fo ni su min y'a kɛ wasuya ye dɛ, k'a fɔ a den ye ko ni sara kɔni, k'i jija n ka lahiya kana tigɛ dɛ. Ɔ, e b'o faga k'o kɛ sarakati ye fa ye. Dɔnnikɛlaw y'o daga ko baasi t'o la. Hali o yɛrɛ la, dɔw ko ko a ko mun fana cɛ ka ɲi n'o ye, hali n'a ye nin fɔ ko k'a di ɲɛnamaw ma. Mɛ i fa satɔ ma nin kuma fɔ, ba ma nin kuma fɔ, mɛ san o san e de bɛ ka lahiya faga i fa su ye, i bɛ k'a faga i ba su ye. Ne ko n ko taamasiyɛn ɲuman kɔni don, mɛ mun ta baraji ka bon n'a ye, ɲɛnama min bɛ yen n'o yɛrɛ ma se sɔrɔ fɔlɔ ka lahiya faga, i k'a d'o ma, o de ka fisa dɛ. A di ɲɛnama ma. Ahan, dɛsɛbaatɔ ɲɛnama minnu bɛ yen ni se t'u ye, an ka misiri kɔnɔna falen b'u la, kare kɔnɔna falen b'u la, delikɛlaw bɛ siradaw la fan bɛɛ fɛ, u fana mago bɛ nin na. Gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ, gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ, mɛ a kɛra cogo cogo, an tɛ kundama kelen ye dɛ. Dɔ kundama ka jan ni dɔ ta ye, siga si t'a la. O tuma an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na, a bɛ fisaya kosɛbɛ. A ye hakili ɲini Ala fɛ, Ala ka waati nin se an bɛɛ lajɛlen ɲɛna hɛrɛ kɔnɔ, dɛmɛ kɔnɔ, kɔrɔta kɔnɔ. Ala k'o yira an bɛɛ la. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallama tasliman kathira.